fono maliko ka nga fuli be malak fle wa kelengele na bela jele amba fa yana ka woni nyang ma ka doki baru kene ka bi kuna funi hukumu kono amalo dana ka fo itkalo kle saba konna la bingan kala do tara bi koro dugudo ka ay ki bare mun la soro kula do era ka fo tenete meni no ku itkalo kle saba e koro kren ni ala dugudo la na be fo mako koro matente ko marfatigi do lolu kumbe moto la wolle kon tara doni duguina udone duguin kono jatige bolu fami dugula de bela jele wolu koni bolla muso kono maro ke to ka yere nyini kali fana koni bina mo ma soro ka deme ayira la ka fo ani tora ni ko ina fami ko jugo kala nuye ko ya no luka bolu bolla ni bagan chama bai amerom ne ko bi amayira na folo ka fo sege sege lu be sena wala sa ka sega ni mo kon mine kuna foni mo koni mana ba ko fe ambola sa mo wakati na tawla bingani wali hukumu konna la libi amalo ne ka fo kunu utkalo kle nani konna la bingani kala do tara bi sanare postu kan ay ni kuna funi la soro kay info fe uli ayira ka korofo kono ka fo kay marala kren ala adugudo la nabe fo mako sandare ko bingani kala do lolu kuye mo nani nyogona e uli kon tara bio postu kan bingani wali sababu la fami gendarme fly ko lu banani bado ni wakati na yani ko jugu kala ku ko do sa ku ye posti injeni ameram na ko bi ayira la ka fo seke seke lu bese na wala sa ka sega bolo dani mo nka ni kula se fangama o tamane ko kabeno amita bagine da ayira la ka fo kunu utkalu klinani konnala mo sabani tura srabaga kasara do layi anga ko fote menuna abu ya ira la ka fo femi srabaga kasara ko ci ale no ni wakati na ko sebe o kumu konnala sayira la ka fo kunu utkalu klinani konnala femi sotrama do yani mobile personnel do ko ni sira nyogoma ayira la ka fo kasara yere kera 8h wakati ko wa mobile personnel ya le yere ko ni ku BMW do di kale ni sotrama seli nyogoma sa o kera sababu ni mo saba ulu ni tora la yoro bela ko mo wolo vla lu fana ko ni banani no ni wakati na femi bana bagaton mi ulu tara kata mi Gabriel Touré docteur sola wala sa ka se ka frakeli kula mbese kuni kishi kuna fani wala mana bo ko fe wala sa ma korfo wala wala kuna fani hukumu kono alibi amalo dina ka fo utkalo klita ani kele femi M5RFP mo ye uya ira ka fo ko lu bina la je pake kunu tarata don utkalo kle nani femi M5RFP mo ye nyogon de la je pake se masika siège la ubole nyogon de la je na uya ira ka fo tarata menale no bebe utkalo klita ani kelema ko lu bina nyogon de la je pake boulevard de l'indépendance la uka kuma ula alibi uya ira ka fo ni nyogon de la je ni to utena ke kele sabula ko nu boran na utena don fieu fo femi ukala ni ye uluka sabati ola nyinu yere ko ni te dore ko Ibrahim Boubacar Keita na le ko ni Mali president ale na ka la tigide bela jele ko ni ka wuli ka boyeno alsa M5RFP mo ka fola ko zeina bolite na ke Bamako tron ka be ke Mali fam bela jele na ukama ko femi uka mo do wi ubeno bla ka ta region kere na la wala sa ka se ka ta yenga ufana ko ni labo kuma kalabana uya ira ka fo yan ni wakati ko folenche no e utkalo kleta ani kele ko femi désobéissance civile jamana kono dem ko ni ga tola fo ka ta se la nyinu sabati lima ambalma uni kuna funi ne wedan sigi kaya nga bido kibarula au ni ala manga joana amenyo soro ni kene kilenka je wakati were au ni chaga fledi ko nyuma wona kala meli ko nyuma na au kambe anyogona were ma